nisɔjalen do bi ka aw lasɔrɔ an ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan minnu b'a lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kaw bɛɛ lajɛlen foli n'u ka dɔ ka wagati cogoya k'aw bisimila bi an ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛ la bi araba ye araba dɔrɔn tɛ décembre kalo tile 25 don min bɛ la ɲɛnamaya an balima chrétien diinɛ tigilamaw fɛ ka d'a kan Noël don kɔni do o de hokumu kɔnɔna la bi sɔgɔmada in na Bamako Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen fɛ chrétien église kɔni bɛ fan o fan fɛ fɛn min ye a bɛɛ lajɛlen fara i ko da kɔnɔ ni chrétien diinɛ tigilamaw kɔnɔna minnu na u kɔni bɛ taa ala deliw ani ala barikadaw kɔni kɛ ka sanga ni bidonya ye o kɔni ye o de hokumu kɔnɔna la an ka équipe reporter kɔni wulila ka se Yirimajɔ Atetebugu 759 flotte logement kɔni église ba o kɔnɔna la kɛnɛ min kɔni ka u taara jaw kɔni ta o kɛnɛ kan fɛn min ye pasteur urbain kɔni ale kumara an ka ale lamɛn. Aw ye ɲininkali min kɛ yala Noël fêteli jagoya do wa? Bible kɔnɔ a sɛbɛnnen tɛ k'a fɔ ko jagoya do. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Noël seli yɛrɛ Yesu ka kalandenw danaya daminɛ na olu yɛrɛ ma a kɛ nka Noël seli ye hakili jigin de ye Yesu Krista bangeli ka hakili jigi o la ka ala wale ɲuman dɔn kisiba dili kosɔn diɲɛ na. Yesu bangeli ye ɲagaliko do nisɔndiyako do. An b'a ye ko Yesu bange do a fɔra ko mɛlɛkɛw ye ala tanu ko kisiba dira diɲɛ ma. Mɛlɛkɛw bɛ ala tanu ka ɲagali fɛn min ko la ni adamaden bɛ ɲagali o la o ye adamaden ka kɛta ye. K'a fɔ ko jakoya do jakoya tɛ nka mɔgɔ ni dusu fara ni wasara ala ka kɛlen na i bɛ ala de fo wa an bɛ o de kɛnɛ kan Noël seli la an bɛ ala wale ɲuman dɔn sabu a ye kisiba di an ma. Fɛn min ye pasteur urbain kɔni ale ka kumaw tɛmɛlen kɔfɛ Madame Kulibali Sunamite Dawo ale fana kumara an ka ale fɛnɛ lamɛn. Mɛ aw fo ko aw ni ce ani i ye ɲininkali min sɛmɛna tiɲɛ na i n'a fɔ pasteur bɔra k'a fɔ cogoya min na a fɔra ko an ye kisiba de sɔrɔ ko hakilijigi fɛti de don ne kɔni fɛ an ka a kɛ nɛmɛ-nɛmɛ finiko kungilako sabarako o man ka i bali ka Noël fête kɛ i kan ka Noël fête kɛ sabu i ye kisili sɔrɔ. Ayiwa an b'a fɔ an balima chrétien diinɛ tigilamaw ma ko u sanbɛ ala ka san caman yira ani u la ala ka ka jamana basigi hali bi. An bɛ ka taa san labanw kɔni na min yɛrɛ la 31 décembre a bɛ la ɲɛnamaya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la ni ye a tagalaya a su kelen kɔni kama maa caman kɔni bɛ ko caman kɛ ni dɔw bɛ fa u bɛ boli dantɛmɛw kɔni kɛ sirabaw sanfɛ min dɔw bɛ se kɛ sababu ye ka kasara se maa dɔw ma ni a dɔw bɛ taa laban fɔ ni bɔli yɛrɛ o kɔnɔna o de hukumu kɔnɔna la an ka jamana protection civile ma o ni ka dɔ k'a fɔ ANASER ma minnu ka baara kɔni bɛn don siraba kɔni bolicogo ɲuman ma olu kɔni ye a yira k'a fɔ ni mɔgɔ mare kɔni minɛ la ni san laban in kɔni na k'i bɛ ka bolimafɛn kɔni boli ni o ye mobili walima moto ye ka sɔrɔ i falen kɔni do i ti i cogoya yɛrɛ kɔnɔna ni minɛla i kɔni bɛ se ka datugu kaso la kaso min kɔni janya bɛ se ka a ta kalo 3 bɔɲanko la wa o kɔfɛ alamandi bɛ bi ka min kɔni ye fɔ 40 bɔɲanko i yɛrɛ kɔni bɛ o sara. An bɛ taa Sikasokaw olu kɔni fɛ yen nɔ Samiya ale kɔni kuncara ka sanga ni o kɛli ye fɛn min ye sɛnɛfɛnw yɛrɛ kɔni sɔngɔ kan ka jigin ni o bɛ tali kɛ balofɛnw na nka ni ye a ta k'a lajɛ Sikaso marabolo kɔnɔna la o ma kɛ o ye ka d'a kan wagati laban ninnu na tigakisɛw o ni a ɲɔgɔnna caman minnu yɛrɛ kilo kɔni tun bɛ sɔrɔ 120 na olu yɛlɛla ka taa u yɛrɛ sɔrɔ fɔ 149 bɔɲanko o yɛrɛ de la sisan nɔ. Ka sanga ni an ka jamana ɲɛmaaw ka wuli ka jɔ walasa maliyɛnden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sɛbɛn kɔni sɔrɔ i tɔgɔ la i bugunnatigɛ ka se ka dɔn ni o kɛra ni carte biométrique kɔni bɔli ye maliyɛnden bɛɛ ka se k'a sɔrɔ an ka jamana gouvernement kɔni tun ye ma 8,000,000 de ka carte biométrique kɔni dilan ni wari olu kɔni sara ma 8,000,000 minnu ye u ka carte biométrique kɔni sɔrɔ ka sɔrɔ u ma wari bɔ nka o tɛmɛlen kɔfɛ maa minnu bɛ k'olu ka o carte kɔni tunna ani minnu bɛ k'olu ma dilan fɔlɔ n'u bɛ fɛ ka a dilan olu kɔni bɛ wari bɔ ka d'a kan ni mako bɛ a la ni wagati ninnu kɔnɔna i bɛ 1,000 ani dɔ
dɔɔni bɔ o kɔfɛ ni mago bɛ a la k'a sɔrɔ joona joona wagati surumani kɔnɔna la i bɛ 2000 ani dɔɔni bɔ wari minnu kɔni bɛ sara i ka carte bancaire kɔni fɛ walima i ka compte Orange Money fɛ ka d'a kan ka sanga ni an ka jamana ɲɛmaa ka kuma ye an ka jamana administration bɛɛ lajɛlen kɔni digitalisé la min na wari kɔni tɛ di bolo yɛrɛ kɔni ma a tɛ di kɛsi la nka a bɛ sara i ka dɔn ka fɔ ni saracogo fila ninnu de la. An bɛ taa an ka bi kunnafoniya kuncɛ kɔ kan kibaru la an bɛ taa Côte d'Ivoire ka olu fɛ yen nɔ Zainabou Banse ka sanga ni ale ye kɔni ka défi ba relevé ni o kɔni ni Guinness record kɔni kɛli ye ka d'a kan a ye tile 5 kɛ ka tobili kɛ su ani tile ka sɔrɔ a ma sunɔgɔ a kɛlen kɔfɛ k'a ka défi relevé tile 5 tɛmɛlen kɔfɛ min bɛnna heure 30 minutes 30 ma o kɔfɛ Zainabou Banse a kɔni hospitalisé walasa a bɛ se ka taa a farikolo kɔni lafiya cogo min na ka d'a kan ka tile 5 kɛ ka sɔrɔ i ma sunɔgɔ a ma nɔgɔ mɔgɔ fɔlɔ min y'a kɛ ka kɔn ale ɲɛ o danna tile 3 ni o ye Nigérian dɔ ye. Mali kunnafoni bɔlɔsira la jabagaw ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la aw folen do fɔ aw sigiyɔrɔ la aw ni ci a ka lamɛnli ko ɲuman na an b'a fɔ an balima chrétien dinɛ tigilamaw kɔni ye ko u sanbɛ u ka dugawu kɛ an ka jamana ye basigi ani ɲɛta la walasa an ka jamana ɲɛmaw fanga bɛ se ka se an ka sɔrɔsilakaw bɛ se ka sebagaya sɔrɔ jugutigilamaw kɔni kan togoya min na Ala ka san caman yira an la u bonne fête.